nin ye a san kelen k'a fɔ ko GRV CAM datugulen bɛ kaso la k'a sɔrɔ jalaki kun fosi tɛ a la wa ka kɛɲɛ ni diɲɛ sariyabaw ye. Burkina Faso y'i bolonɔ bila minnu na GRV CAM kan ka labila. Lafisabaga ninnu bɛ jɛ ko o de fɔ u ka dantigɛli sɛbɛn kɔnɔna la. GRV CAM ale yɛrɛ ye lafisabaga ye mun dɔnnen don kosɛbɛ Burkina Faso politiki kɛnɛ kan, wa cɛ in tun minɛna san 2024 janvier kalo tile 24 su ka dugu jɛ tile 25 la Wagadugu pankuru jigiso la. O waati cɛ finitigi dɔw olu de nana tɛgɛ d'a kan ka sɔrɔ ka taa ni a ye sani a ka kalo 4 ɲɔgɔn o kɛ Burkina Faso gundola sɔrasiw olu ka bolo kan. O kɔ marisikalo tɛmɛnen Burkina Faso kitiso dɔ tun y'a ɲini ko GRV CAM ka labila. O jaabi kelen o nana sɛmɛntiya latigɛ dɔ fɛ mun taara tuguni avril kalo tile 23. Kalo kelen o kɔ GRV CAM ale minɛna tuguni sabula jalakira k'a fɔ ko a kelen don ka bɛnbɛnbɛn dɔ labɛn jamana juguya la. Juye kalo mun dara o kan GRV CAM minɛna tuguni nka lafisabaga kulu minnu farala ɲɔgɔn kan ka dantigɛli sɛbɛn in bɔ olu bɛ o kanbɔ k'a fɔ ko nin jalakilikan ninnu si sinsinnen tɛ tiɲɛ kan sabula ko GRV CAM ko ale jalakibali don wa ko a ma fɛn fosi kɛ a jalakilen don fɛn minnu na. Hakili jiginna GRV CAM ale tun jijalen don kosɛbɛ Burkina Faso jɛkulu dɔw la i n'a fɔ Balai Citoyen o mun y'i banba kosɛbɛ ka wulikajɔw bila sen kan waasa ka dansigi Blaise Compaoré ale ka fanga la san 2014 waati. GRV CAM ale dɔnnen don fana Burkina Faso ka kɛɲɛniya ka lafisabagali baaraw ye sabula ale de tun ye Thomas Sankara ka du olu ka lafisabaga ye ka kɛɲɛ ni kiti ye mun tun bɛ la ka ɲini ka tiɲɛ bangi Thomas Sankara fagali kun jɔnjɔnw kan. Burkina Faso jalakilikan kɔni bɛ to ka bɔ ka bin Kapitɛni Ibrahim Traoré kan ka d'a kan ko maa mun tɛ a ka fanga suma fɛ ko a bɛ to ka olu dɔw minɛ ka olu datugu.